karamɔgɔ waramasa i ni su i dansɔgɔ i ni ko ni an ye senu amidu so fɛ tile kelen mori su in na a balila ka ne wele n nana n jɔ da la sɔɔni sera ɲɛ bɛ rinu nani na k'a ye nin kanu k'a di a ka animateur a jɛɲɔgɔn a baarakɛɲɔgɔn waramasa ma radio bɛnkuma wara tile kelen mori a ye nin kɛ su in na i ye hakili la n'i ma fili n'i ma ɲina nin fɔra camanba de kɔ depuis moto ko ka moto ko jɔ mobili ko k'o bɔ yen misi ko k'u jɔ saga ko k'u jɔ i hakilina ye mun ye su in na ayi bon mobili ko tɛ ne bɔ n ja kan tuguni mais ayi a ka di n ye dɔrɔn san o san depuis 2014 san o san a bɛ ko kura kɛ ne ye ne tɛ ka girin ko mobili de n bɛ ka girin ko tile kelen mori de y'a di ne tɛ n ye Audi mara animateur denmisɛnnin m'a mara ka Range Rover mara Land Rover animateur denmisɛnnin m'a mara ka Toyota Corolla Eto k'a mara animateur denmisɛnnin m'a mara bi fana nin na dɛ animateur denmisɛnnin m'a sɔrɔ fɔlɔ ne ni minnu ye génération ye dɛ donso ko la ne ye mobili mara i m'a mara ne ta tɛ dabaya ye dɛ n y'a di nɔgɔninw ma k'a di ninnu ma bi ne nin fana nana di alhamdulillah n b'i ɲaga parce que sisan mana taa mara a bɛ fɔ ko n tun bɛ cɛ min kɔ ne mɔgɔw ko ko nkalon don nin fana bɛ makun kɛ o i dansɔgɔ n'o tɛ don tɛmɛna e tun bɛ DSR de ka taa fɔli yɔrɔ ko e nana pɔpili tun t'a la dɛ o tɛmɛna o sisan an bɛ nin de la bi dɔrɔn ne bɛ min fɔ alhamdulillah bɛɛ ka kɛ tan nɔrɔma ye ne tɛ tugu mɔgɔ kɔ ne y'o fɔ bɛɛ ye cɛ min bɛ n bolo o ye tile kelen mori de ye hali n'i ye n wele ala bara n bɛ segin a kan bilahi ala bara maa fila de bɛ diɲɛ kɔnɔ ne ko n t'u janfa diɲɛ kɔnɔ kɛnɛgarabaya sabu y'a nana ne ye yan tile kelen mori n t'a bila o t'a ye ko n b'a bara de hali n'a ye ɲɔgɔn haramu ne t'a bila parce que bɛɛ b'o dɔn i bɛna ne bara n b'a fɔ i tɛ se ka kɛ tile kelen sa a ɲɔgɔn tɛ yen Mali bɛɛ y'a kelen pe dansɔgɔ ne bɔlen n ka mobili lajɛ a ye kana n wele sa n ka mobili lajɛ What? Hello? Wanje? Huh? Jeliba, o ita tika doni be kra wala. Wala. Ne ta bana la. Ala. Wara mazare do zera be so ke fikri genda. Abe gwa do ro de. Ni mo wa ko nyango ne ta nyango ya de. Prebu flene. Meni mburi sini maubo ye bone de grina mobili go billahi ne no ndasa o kana ga mo wala ne de premier animateur demisunu na mbe sa mo tenta no na ga o de mo ga ne bulu bi ni mo ga di sina o mando ta onda de de pa kala la nyaro ya e anda na sola bo ay be traw kala ke ay kana wara kala ay daga kala ne bo mo se daga na o tisena la sala la do ne bolo